Ado, ati dobo herela. Saga flama dun. Sisa. Seliba sagatina. Mita mbura bonya sagate. Menga karamago bonya saga. Denguni bambo ya saga. Okuma nimbe bobo sagala. Ka soro saga de manja. Me wulu bi de bo akode. Katafuru. Ngaiti wulu grupu ene. Ayi. O yemandi. Ha? Okuma purutile bi bo sagala. Nga obi do faraka. Here bebiti. Odira ala kira ko ma nakasati sadaqatu min mali ko saraka ti foy bi ka wala saraka te foy bo wala ti foy zo mo ka wala saraka e angere di e mi babo ani babo na folo mi o tuma wen mi ke amba bla ni ma mi ko ka bla saraka mi ko ala ka do oni toro beti amin kanu baga munu nana kana do fara baraju kan sabla ni eni ne fla kun ya du o anga ke baraji kema o te kema fla ya o jama min ya do be baraji kema du chane ni ya yembi fe do ke wati dola iti kuma senga nyebi kumu do ni ko hundron ma fo hun koro di bala Konaté parce que n'a dira ne ma o baraji be na ne ya dia pati o ka grino o fana ka grino yi ho ka dinga ne mina ka faraka o ka diga tuma hoka Allah o kuma ni e ya ne ma Batman ga ku ni di Konaté ma ay baraji kema di Batman ga kuma Konaté ya di abudu ma o kuma ay baraji kema fila di ga kuma abudu ya di Musa ma ay baraji kema nan di ga kuma Musa ya di Kasima ay baraji keme duru di gakuma pli a somaga be chaya kata e ka baraji be chaya donc ni ma nyuma ye ni doro abaye ale damata doro baraji ka doro kuma ba chaya akbar o de ato mo ka ike ko kan ko mi be ni ba do Konaté yende do ka ke faso jolaye ka ke nyuma kelaye ka ke Faïda dibagaye fi yere karamogo da sira ma tona misiri kono ko anw ye Konaté kala nga ala limaniya do di Konaté ma ay doni min soro ay ren mana ko aya partager ali mo ci wa ala fana ya doni ha ala ya doni no Konaté wuli wale muna ameni ngoy ndam wati bina kabni Konaté re mi so be jako ka sakasa sisa sagasa ni bora Konaté o bora e o bo ala ko bebiti ha ni ko bi ni getoro ala bi toyi ni bi na kale kam ni ya ke ala kama shekli shefla aba fo ay cheni do war toyi sa mi jonde cham Allah akbar amo de la ni o fala mo saka warbo awo o me bi atika kabina dan na fusa saga fla ka fara boso na tin ati boy kuna ati boy kuna ai wa na munya dam ne misila shu kuna ala kama don perele yake gaku mako kama na ngone do jena tigela adda sogombe andala ami botodi ni ko mama ko saraka de bi bodi ke kono e jigile do tige kono e bi fere ke ka bo we ba ke to godi ina fere ke ka bo wala ni ma de biti donc menanga nyuma yana man noy ayi ni mate ayi menanga jugala man noy fana ayi jugumate ni jugu yare bo noy halibi am yoro minake munu be je ko fo gele ya fo ka fu ya gele isigile kana me ko de ha nu ma fo ga mo ko bine ya fo ba fa bita abe ka gele ya nyini ka shimo ko eti hera soro fana blela ma o dala oh my e puis gabu nyego ma ko to bulu fe kana sa ha karsa ni man za malu to do o kuma ni keme flado e bi singa fo abita o kuma na anga ke biduli angara mo ni o ke o nyego ma ko to bulu fe ngele e bi kla ko feri nyego do Allah akbar anga na nyonga di ku ni ka do faraka anga nyonga di ku ni ka nyonga deme ala
dodo ala kira tura Madine ayi cɛ dɔ wɔsilenba ye Madine fo cɛ bi wɔsi ji tigɛ ta a ko cɛ ko e wɔsira mun na e a ko n bɛ n balimakɛ dɔ de dɛmɛna a ka baara la kira ko i y'i ta min to yen dɛ i bɛ taa sɔrɔ ala bɛ k'o kɛ i kɔ ye Konaté an donna kira ko kuma min fɔlen filɛ nin ye yaasa hali bi an k'a développer technicien bɛ ka minute 2 dɔrɔn de ɲini yaasa an bɛ se ka yɛlɛma an yɛrɛ ka groupe kan yɔrɔ bɛ se ka suma ka ɲɛ o ti baasi ye hali n'a kɛra minute 4 ye kora wa funteni ko la wa sogo dun ko Kubaldi cɛ bɛ yan ne ko n ko ala man kan ka muso ci ale fana bɛ kulubali ci ça c'est trop ni faga sa ni faga sa ni yɛrɛ fanga ka dɔgɔ ala énergie pesa c'est bon Ok, an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka kɛ ɲininka bɛɛ lajɛlen fɛ. Mamadou Konaté, n'i ye ne ɲininka bi bi na ne b'a fɔ n ko ɲuman karamɔgɔ. Mamadou Konaté min bɛ yen n'a bɛ hami ni mɔgɔ ka gɛlɛya wulili ye. Bɛɛ bɛ se baara min na n'o tora o bolo ko tɛ gɛlɛya. N'i ko mécanicien ka mɔgɔ opérer a b'a fara. E ye dɔnni de kalan ka hinɛ k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ alikuranɛ kɔnɔna na ko n'i ye nin kɛ a bɛ nin kɛ n'i ye nin kɛ a bɛ nin kɛ sɔsɔcogo t'a la k'o fayida di bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ farafinna ani farajɛla Konaté i ye bɛɛ kɛ mori ye i ye musow k'a ye ka cɛw k'a ye ka mɔgɔw bɔ u ka kamanagan na k'a sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ ma da i kan ka tila ka bɔ yen ka ala kila Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kisi ni nɛɛma b'a ma ka valeur yira buna adamadenw kɛnɛ kan o de y'a to i ye bololanɛgɛ dɔ bɔ awɔ layidu dɔ bɔra mɔgɔw ye ɲininkali kɛ tilegan na an y'a layidu ta mɔgɔw ye k'a fɔ ni ala sɔnna a ma su in na dɔ bi sɔrɔ hali n'a bɛɛ ma caman ma sɔrɔ dɔ kɔni bi sɔrɔ su in na n'o bi fɔ mɔgɔ ye k'a fɔ ko dɔ bɛ yen i bɛ i hakɛ to layidu bɔrɔtɔ tɛ den bi saba de kun fɔra mais dɔ taara n sɔrɔ so kɔnɔ ni mɔgɔ 4 bɛɛ ye ɲɔgɔn bɛɛ da la i ma sɔn k'a dɔn olu dɔ ye n sɔrɔ so kɔnɔ ko n ka kɛ basan kama Haidara ka musokɔrɔba a kɛra ɲɛna ko n k'a kɛ basan kama ko k'a kɛ Haidara kama ko n k'a kɛ ba Madani kama ko n k'a kɛ Bayisu kama ko n k'a kɛ ba Alima kama ko n k'a kɛ ala n'a ka kira kosɔn k'ale sugora bololanɛgɛ la n ko an karamɔgɔ i tun tɛ nin bɛɛ da ɲɔgɔn kan sa ni bololanɛgɛ ko don n na dɔ ɲini ka d'i ma n ka bi cɛ su in na de o ni vitesse ye n sɔrɔ sanfɛ n ye dɔ dɔw ma koyi parce que cɛ kwalen bɛ cogo min ni n kun y'a jɛ a ma ɲi dɛ malo de y'a cɛ belebeleba ye o tɛ se ka jɛn dɛ wa n ye dɔ bɔ a la k'a don ale de filɛ nin ye a bɛ singa furu kɛ yɔrɔ olu senfili de yɔrɔ ni kelen donc nka an bɛ sunkalo de la dɛ donc ne bɛ kuma dɔ fɔ a fɔli kana mɔgɔw tɔɔrɔ mais fɛn dɔ bɛ yen a ti ɲɛ min kɔ i b'a fɔ nka ko ne ye n ka du 3 jɔ k'a ban minnu bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ n'o tɛ o Mali yɔrɔ ka dɔgɔ ni a yɔrɔ mɔgɔw ma du jɔ ka di yan o ka dɔgɔ
du jɔra ka diya Kulukoro Sikaso biti Pɛrɛnpɛrɛnna biti Kayi biti San biti Jegwa biti du jɔra ka di ne ma nin bɛɛ la Joga fana biti a yɔrɔ dɔw yɛrɛ tɛ hakili la mais k'a fɔ mɔgɔw ye i bɔra ka tuna pɔn ye a pɔn fila bɛɛ a photo bɛ mun yɛrɛ taamana sanfɛ i taamana sanfɛ ka tila ka siraba dilanlen ye n b'o la kan bololanɛgɛ wari t'o la dɛ ayi an ka kɔn k'a fɔ n taara Maka siɲɛ fila n musow taara n denw taara bololanɛgɛ wari t'o la maa wɛrɛw bilala ka taa ɲinan mɔgɔ 4 kan ka taa ka fɔ ko Konaté yɛrɛ taatɔ dɔrɔn bololanɛgɛ feere la an dɛ ne kan ka fɛn o fɛn ɲini Ala y'a bɛɛ di tellement favori nin bɛ di mɔgɔw ka hinɛ de kama n'o tɛ o de la dɔw bɛ ne ɲininka ko ne bɛ baara kɛ joli n ko ne ka baara sara wari ti maa bolo sani ne k'a fɔ ye n b'i ka baara kɛ 1,000,000 n tɛ seliji ta ka